kanjuma bambolo anye min fo ka fo hadamade ye ka baaraw kɛ ala de kama i kana i ka sarakati bɔ ko jiɲɛ nafa ni jiɲɛ antere kama u bɛ sarakati bɔ karasa ye duwawu kɛ ɲɛ nin ko la don kibaw ɲininkara nin na yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔ ka mɔgɔ sɔn sarakati la karasa han duwawu kɛ ɲɛ nin ko la don kɛbagaw ko hari n'a mi ka baara bɛ tiɲɛ a b'i ka baara baraji nagasa i ye ko mun na ala ko kuranɛ kɔnɔ inna la nuridu minkum jazaa wala sukura ala ye ala ka jɔn ɲumanw ka sarakati bɔ cogo fɔ anu n'u bɛ mɔgɔw la dumuni la nuridu minkum jazaa wala sukura u b'a fɔ de an tɛ sara ɲini aw fɛ an tɛ barika da ɲini aw fɛ hari n'u ma fɔ u ka da la ala ka jɔn ɲumanw bɛ sarakati di u ka lahala b'a yiri la u ma ko t'i ka barika dali la u ma ko t'i ka sara la bon ko n'i ye mɔgɔ sɔn i ko karisa duwawu kɛ ɲɛ a bɛ komi i ka sara i ye dɔ ta la ka ban parce que i fana y'a deli nafa dɔ la hari n'i ka sarakati ma tiɲɛ i ka baraji nagasira parce que i fana y'a deli donc ko de y'a to an ba Aishatu tun kɛra ni ale b'a ka ciden ɲamara jɔnmuso ɲamara ko a ka taa sarakati di mɔgɔ ma a b'a fɔ n'i ye sarakati di min ma i jɔ ye fɔlɔ kana na dɛ n'a ye duwawu min fɔ n ye i b'i janto a la n'i nana i b'a fɔ n ye sarakati d'a ma ye nin duwawu fɔ ye n fana ka duwawu ɲɔgɔnna in fɔ a ye pour que n ka sara dafalen sɔrɔ lahara fɛn kana nagasa la an ba Aishatu tun bɛ nin kɛ wala ka to ka fɛn di ewa a ye duwawu kɛ ɲɛ u bɛ diɲɛ nafa kama diɲɛ antere kama dɔɔnikɛbaw ko hari n'a mi ka baraji tiɲɛ pewu a b'i ka baraji nagasi bolo dɔɔnikɛbaw ye min fɔ a la o ye o de donc ko mɔgɔ min b'o ko misiri kɔnɔ don ko a ko bɔda juman b'a la bɔda juman b'a la e yɛrɛ bɛ taa bili hikima an bɛ bɔda min d'i ma e yɛrɛ de bɛ ka misiri dɔn i bɛ jama min cɛ la i de b'a dɔn e yɛrɛ bɛ bɔ ni bɔda min ye bili hikima i b'o de kɛ an bɛ min fɔ o ye o de bon ko dɔ ko ale ka wata tun bɛ mɔgɔ dɔ la a tigi ma wata in sara mais ale ka jakka bɔ waati sele a taara a tigi ma ko karisa n ka wata min b'i la n jɛra a kɔ ko ale nana kala kile jakka la o bɛ cogo di i ma jakka bɔ i ka nafolo de récupérer dɔɔnikɛbaw ko nin tɛ jakka bɔ ye jakka b'i kan i ka juru min b'a la dɔrɔn i y'o de récupérer o tɛ daga i ye donc i ma jakka bɔ wata in bɔ i k'a di fantan ma n'i jɛra nin ko i ka jɛra ko wata in a tɛ wasa kɛ dɛ i bɛ wata in bɔ k'a di fantan de ma n'i y'a tigɛ nin cogo la i ma jakka bɔ i y'i ka juru de récupérer ka bɔ jurumanitigi bolo nin tɛ daga i ye dɔɔnikɛbagaw ko a tɛ daga i ye hari n'i ka juru bɛ mɔgɔ la i b'i ka jakka ta k'a d'a ma n'i yɛrɛ y'a dɔn fantan don i bɛ jakka ta k'a d'a ma dɛ n'a yɛrɛ ye hakili sɔrɔ karisa ka juru bɛ n na a nana jakka di ma o yɛrɛ e kana jakka in d'a ma n'i ka nafolo saralen ŋaniya ye dɛ ala bɛ ŋaniyaw dɔn innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa e kan'i jakka d'a ma n'i ka juru saralen ŋaniya ye e bɛ jakka ta k'a d'a ma dɔrɔn fantan de don a n'a ka kan i ye jakka ta k'a d'a ma nin kan a yɛrɛ na n'i ka juru sara baasi tɛ ko i k'o minɛ mais i t'a d'a ma n'a ŋaniya ye dɛ ewa a dintɔ fana u bɛ k'a d'a ma han karisa mais n ka juru b'i la dɛ i t'a sara wa nin si tɛ bɛn i ye n'i ye jakka di i ka jurumanitigi ma nin ŋaniyaw de kama u bɛ nin kan de kan a y'i ka juru sara n'a ye ka sage ma u bɛ e yɛrɛ taara fɛ n y'a fɔra n ka juru la ka tigɛ jakka la i ma jakka bɔ fo i ka jakka min hakɛ min ye juru ye i y'a bi fo i ka bɔ k'a di fantanw ma bon ko furu min bɛ kɛ mairie la a bɛ min bɛ kɛ misiri la danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement t'a ye dɛ k'i ka furu sabatili k'a sinsin
ika ni silama furusiri dara ube ika wole juji di chema ube nana ko almami de ka furu insira nola ni nye silamiya ye furusiri nina me fama uta de ye amfana ka sere ya to sinsi ka sabati jamana ka fama ufana ba kalama ka muso de do ni tara joro yoro ka sere ya sembentiya ka sinsi fama uta ye wode Allahu alamu ko misiri ya ke jago ya an kuma na wulu ka dersu la ka chaya salli kuno be salli ni te salli kuno bon alle kanyini kalibe min kadro ni be salli kono ciiden ko sujudi to ni alaka suruye ika duwa ka kakala bi jabi ube ciiden ko ikatta yalla ba ako duwa kadiye jinya herani lagara here ka befo bo ko do ko be se ka duwa ki ka kanna ki to salli kono be chogodi doni ke bawo ya sabati ika sujudu kono duwa munun na salli duwa nu be se ulo arabu kanna ulo fo arabu kanna ko mi ciide nyufu ye chogomi donc ni yere ba fe ka duwa min ki yere ye jinya hera do lagara hera do me ite sa arabu kanna afoy ka kanna ika tahiyya labana iba fe ka duwa foy ka jinya here lagara hera ite se arabu kanna afoy ka kanna lezina daima li boslimi wala fitagi nyinin karanina ko ika sujudu la ika tahiyya wala ibe se ka duwa ke ika kanna la ko qur'ana ko fattaqullaha masatatum ala ko ay sira alanye aka seko darma irala donc ni seko ye kaminye ofo ko ala ko qur'ana ko la yukallifu allah nafsa illa wusaha ni ala te nin karaba kibira fenay sete minna ni sete arabu kanna ki ka do fo ala afoi ka kanna ko ciden ko ja amartukum bi sayfatu minhum masafatum ciden ko ni nyaw nyamara ni minye aya seko ko kala donc la basitala nafila do farda do duwa min ni ba fe ka foi ka suduro de ka ta yalla ba ni tese arabu kanna foi ka kanna basitika mugo jolende salli la femure si tese ka fo ni arabu kante me ikumbere minato ube suduri to ibe sigile ta yalla ibe se ka do ke kamore la me i jolende foi de tese ka bila fatia nola fo qur'ana ube duwa arabu ewa kamore tese ka nyawo yoro de la bo ko sini lagara kafiri be alaye wa sosoli bala dori ko be nyugonche do ko ube alaye qiyama kene ka me ube alaye wutaye ni ewa nema yeliye uba yeni janga kata yeli de do fana ko kafiru te alaye yawmal qiyamati suratul mutaffifina kono an rabbihim la mahjubuna ndake kame kwa kalla innahum rabbihum yawma yaji la mahjubuna donc ko ala ko yawmal qiyamah do kafirun ku utigi ala hukumantela ende hijabu be no tigi ala che ala hijabu le no kabuma utaye kwa donc donu kaba do be ninka ko qiyamah do ko kafiru te alaye mu'minu de be alaye bo ko ka demsen fitinu nati misiri la ko sunna do wa bo demsen fitinu kata don ke bawo yayira demseni na te tilon keke na tara misiri la te mo sugula ate mankanke ate tilon keke ni de pisali daminana ube fokata banna jora yorma be joye basite wala anno demsenu sugu kata misiri la anku ni misiri salli la dege ibuna basko ulutum demisalamanu tumbeta misiri la cide no fi sallallahu alaihi wasallam cide fana ya fo ako ale be do salli dola abafe ka salli njanya ne na ye demiseni kasi kamme akofe abe salli surunya pura kana degu ka baka donc ni nya ira sebo demisenu tumbeta misiri ko uko demisenu mente tulunke ke
ali hasana ni husaini della kata misiri kono ka ciden to mimbare ka be kutuba kala a jigina ku fulata nu yele na kutuba ka umamata adem muso jenabu dem muso umamata della kana misiri la ciden sujuri to jamanye a yele na ciden ka to sujurula donc demiseni min te tilon keke ate mankanke ate mo sugula basi tay ulu kata misiri kono e wo demiseni fana na jora yoromi ate tilon keke ate mankanke na ka hari makoroba da yoromi ka joya jo yoro dan kana ge ka boy a jo yoro de do an kana ge ka boy donc demisenu beta misiri la demiseni min te tilon keke ate mo sugula ate mankanke ate misiri no ka sobe bila misiri ate kulo basi tala anu lu kata misiri la ni misiri la salle kala dege ne don ka baw yaira demiseni mi ni alete fen kalama na misiri la be kulo abe manka unke donc abe fo o wole juye akoto sokono ano kanana misiri kono kana mo sugula min be manka unde ke uba be misiri no uba be sika sobe ke misiri kono demiseni sugunu u tigin wole ju aka fuye ku uluto sokono muno semino ko demisi sugu ni ko ni ne yinka dente sokono mogote abeto mogo min bolo ako ujura diri ma to idem koro ika sokono ika ikelen ka salli basiti kan nyo ujura de me ina kanana misira la nabe na mogo sugula donc demisi mun na ali misira la don ko ye min fola o yenninde hadisa min bena ko jannibu masajirakum shabiyan wal majanin ko ya kam misru quraishi ka bo demisenu mani fato hadisin mawdu hadisin de hadisi salente et ce korba chaman fule makorba chaman fule mi am misiri salli bali ni ya nyinin ka ko ale ni misiri salli madeli misiri salli bali chaman fule kiun kono ko demisele mane ana madeli de ni demisenu la degira misiri salli la una la mona wala mona kono una delila umma koroba ma ube yoro be misiri nyini me demiseni fitine aya ka fembe ka te misiri do te misiri la salli do hari no koroba yaraw ka se ka misiri matarafa foy mangele nay bon ko muso do ko ale chebe ko fe ko ale ba fe ka kafuru bo na ale ya kafuru burjari dabba lawa ube ni sababu har sababu daga lemba le bolo donc na ale ko be furusa ja ko aka na furusa gi chema dewa donc ambe min fo folo ci den ko sallallahu alaihi wasallam ko muso ni ye bilali ni chefe kasoro basi site arjanna kasa kasoro inu na haramu yaika ni basi site ka furu ni chefe ka furusa ni chefe arjanna kasa surulina haramu ya eka me don ke ko ni sababu daga lembe basi tala ce jogo de mani jogo lankolon de balaw uye ulu nyugona de ye ube abake kamara chogo do yirela ete seka o diskunte seko ko ete seka to okono darura nana haju nana adagarai ka bilali nyina fe me folo iba nyina fe de akibila na yere jena na ayi bila wori sagito yorola na yere de yibila o ya banne ibe idasigi ika kalobo saba ni be ka kalobo yibake ni te kalobo ye kalo saba ni kono mado fokati jigi ibi ka idasigi na yere de yibila na ko aleti bila masoka ibila sababu be fana boro iki ka furubo ni ale masoki bila fu ibe ulu uke ka yirala sisa anka benna fulo hakke doma nka dima ikanne ka furusa fala junaha alayhima fima aftarat bihi ko ala ko furu nyogoma fula nahma be na fula benna minna ko okadi furu ka bwani nyogonje kuma bone ka kena ala ko junubote afula la wala ibe na fulu har ni sababu daga lembi bolo ni che masoki bila fu te iba kan na fulu saga made ki yere mine wala ni ache sonna ako ohon ni kote ni na fulu hakke nyine ka dinema ube nye furu na fulu mindi man ka furu na fulu sagema ne yika furusa abbe nan na fulu hakke minya dira ma yamina ube aka ayen na fulu min doila furu na fulu min ya dama yamina donc furu borani ina ce ba fo ni makulu umennin ka idda
o ye de i ka kalo bɔ kelen ye kalo bɔ saba tɛ nin ye nin ye i da kuma sahale kalo bɔ kelen i b'a ye n'i y'a ye a dɔnna a ka kɔnɔ t'i la a dagara i ka taa furu yɔrɔ wɛrɛ donc furusa cogoya sabanan u bɛ hakimu kadi bɛ furu tiɲɛ ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ hadamaden muso ni cɛ ka furu bɔ ani ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ ni nin sira saba dɔ la kelen de i ma cɛ yɛrɛ n'i bila i ma e yɛrɛ i n'a bɛn nafolo dɔ ma k'a d'a ma a k'i bila fila i ma sabanan a bɛ taa kiiri tigɛyɔrɔ la kiiri tigɛla bɛ furu sa ka furu buruja ka bɔ ni ɲɔgɔn cɛ donc nin fila ni kiiri tigɛla de ye furu buruja a ka i da ye hayidu kɛlɛ ni yɛrɛ de ye nafolo d'a ma furu gurujara i da ye kalobɔ kelen ye mais ni ale yɛrɛ de y'i bila i da ye kalobɔ saba bon ko ewa olu dɔw ko olu fa sara mais sana a fatulen ko a fatura k'a sɔrɔ a n'a a den fɔlɔ u da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bon a fatulen kɔfɛ a den fɔlɔ kan ka mun kɛ ka bɔ junubu na ani fana yala a bɛ don tiɲɛ la wa a bɛ don tiɲɛ la junubu de ye nin ye n'a b'a kan na kabayira junubu mais a ma labɔ silamɛya kɔnɔ a t'a kafiriya a bɛ fa ka tiɲɛ la dɛ nin t'a bɔ fa ka tiɲɛ la junubu de a b'a kan na bon junubu in fana furu ka bɔ a kan na bɛ tuubi ka taa ala de ma junubu bɛ yen ala ko ni tuubira ka bɔ a la ale ala b'a yafa ye qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru junuba jami'a ala de bɛ junubu bɛɛ yafa junubu si tɛ ko a ka bɔ ala ka yafa ma donc a ka tuubi ko nanjiya tuubu a dusukun kɔnɔ a ka sagi ka taa ala ma bon a fa a ka duwawu caya fa ye a se bɛ sarakati bɔ minnu na gundo la k'u ka fa ye a k'u ko a fa ye a fa tere minnu bɛ yen fa ni mɔgɔ minnu ka terenya tun bɛ ala ɲɛ siranya ni diinɛ hakika kan a ka janto fa o teri sugu la fa ka teri sugu min fɔra a ka janto la fa ka sinji min bɛ yen ni sinji in tɛ tugu ni fa in ma tugu a ka a janto la k'o sinji ninnu tugu fa ɲɛ ni ala sɔnna donc ala y'a ka tubu min ala b'a ka junubu yafa ye junubu man bɔ ala ka yafa ma subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk kan juma b'an bolo an ye min fɔ k'a fɔ hadamaden i ka baaraw kɛ ala de kama i kana i ka sarakatiw bɔ ko diɲɛ nafa ni diɲɛ antere kama u bɛ sarakati bɔ karisa ye duwawu kɛ ɲɛ nin ko la dɔnnikibaw ɲininkara nin na yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔ ka mɔgɔ sɔn sarakati la karisa duwawu kɛ ɲɛ nin ko la dɔnnikibagaw ko hari n'a mi ka baara bɛ tiɲɛ a b'i ka baara baraji nagasa i ye ko mun na ala ko kuranɛ kɔnɔ inna la nuridu minkum jazaa wala sukura ala ye ala ka jɔn ɲumanw ka sarakati bɔ cogo fɔ anu n'u bɛ mɔgɔw la dumuni la nuridu minkum jazaa wala sukura u b'a fɔ de an tɛ sara ɲini aw fɛ an tɛ barikada ɲini aw fɛ hari n'u ma fɔ u ka da la ala ka jɔn ɲumanw bɛ sarakati di u ka lahala b'a yiri la u ma ko t'i ka barika dali la u ma ko t'i ka sara la bon ko n'i ye mɔgɔ sɔn i ko karisa duwawu kɛ ɲɛ a bɛ komi i ka sara i ye dɔw t'a la kaban parce que i fana y'a deli nafa dɔ la hari n'i ka sarakati ma tiɲɛ i ka baraji nagasira parce que i fana y'a deli donc ko de y'a to an ba Aishatu tun kɛra ni ale b'a ka ciden ɲamara jɔnmuso ɲamara ko a ka taa sarakati di mɔgɔ ma a b'a fɔ n'i ye sarakati di min ma i jɔ ye fɔlɔ kana na dɛ n'a ye duwawu min fɔ n ye i b'i janto a la n'i nana i b'a fɔ n ye sarakati d'a ma ye nin duwawu fɔ ye n fana ka duwawu ɲɔgɔnna in fɔ a ye pour que n ka sara dafalen sɔrɔ lahara fɛn kana nagasa la an ba Aishatu tun bɛ min kɛ wala ka to ka fɛn di ewa a ye duwawu kɛ n ye ou bien diɲɛ nafa kama diɲɛ antere kama dɔɔnikɛbaw ko hari n'a mi ka baraji tiɲɛ pewu
abi ka baraji nagasi bolo don ke baw yamin fala o yo ode donc ko mo min bo ko misiri konodu ko ako boda jumambala e yere beta bil hikma ambe boda min dima e yere de be kam misiri do be jama min cela ide ba do e yere be boni boda min ye bil hikma i bode ke ambe min fo yo ode bo ko doko aleka wata tumbe mo dola aktigima wata yusara me aleka jakabo wati sele atara tigima ko karasanka wata mimbila njera ko ale nana kala kile jakalo be chodi ma jakabo yi kan na fulde ro kipre doni ke bako ninte jakabo ye jakabika ika jurumi mbala dro yodi ero kipre wote daga yiye donc ima jakabo wata imbo ika di fantama ni jera ni ngo ika jera ko wata ate wasakede ibe wata imbo ka di fantandema ni ya tige ni chogola ima jakabo yi ka jurude récupérer kabo jurmani tige bolo ni te daga ye doni ke bawo ko ate daga ye hari ni ka jurube mola ibi ka jakata ka dama ni yere yaro fantano ibe jakata ka dama de na yere ye hakle soro karasaka jurube na anana jakadima o yere e kana jakka indama ni kan na folo saralinga ni ayde ala be nganne aydo anganne wudo innamal amalu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa e kani jakka dama ni ka juru saralinga ni ayde e be jakkata ka dama dro fantande rona kaka iye jakkata ka dama ninka ayire na ni ka juru sara bashi te ko mina me ita dama na nganne ayde e adinto fana ube ka dama ha karasa men ka juru be la reta sarawa ni site be iye ni ye jakka de ka juru manin tigima ninga nyawde kama ube nin kande ka ayi ka juru sarana ka sagema ube e yere tarafe nya farin ka juru la ka tige jakka la ima jakabo foi ka jakka mi hakke min nye juru ya bi foi ka boka di fantawma bo ko furu min be ke merila abe min be ke misirula da fara bunu nyonje min be nyonje gouvernement ta yede ki ka furu sabatili kasinsi ikan islam furu siri daro be ka wole jugi di chema ube nana ko almami de ka furu insira nola ni nye islamiyan ye furu siri nina me fama uta de ye an fana ka sere ya to sinsi ka sabati jamana ka fama fana ba kalama ka muso de do ni tara yoro ka sere ya sembentiya ka sinsi fama uta ye wode Allahu alam ko misiri ya ke jago ya an kuma nan wulu ka dersu wula ka caya salli kuno be salli ni te salli kuno bon alle kanyini kalibe min kadro ni be salli kono ciden ko sujudi to ni alaka suruye ika duwa ka kakala bi jabi ube ciden ko ikatta yallaba ako duwa kadiye jinya herani lagara here ka befo bo ko do ko be se ka duwa ki ka kanna ki to salli kono be chogodi doni ke bawo ya sabati ika sujudu kono duwa munun na salli duwa nu be se ulo arabu kanna ulo fo arabu kanna ko mi cide nyufu ye chogomi donc ni yere ba fe ka duwa min ki yere ye jinya herado lagara herado me ite sa arabu kanna afoi ka kanna ikatta ya labana iba fe ka duwa fo ka jinya here lagara here ite se arabu kanna afoi ka kanna lezina daima li boslime wala fitagi nyinin karanni na ko ka sujudu la ikatta ya wala ibe se ka duwa ke ika kanna la ko qur'ana kono fattaqullaha masatatum
ala ko ay sira ala nye aka seko darama irala donc ni seko ye kaminye ofo ko ala ko qur'ana ko la yukallifu allah nafsan illa wusaha ni ala te nin karaba kibira fe na shete minna ni shete arabu kanna ki ka do fo ala a foy ka kanna ko ciden ko ja amartukum bi shay fatu minhu masafatum ciden ko ni nyawu nyamara ni minya aya seko ko ala donc la basi tala nafila do farda do duwa ummi ni ba fe ka foy ka sujuro de ka tayalla ba ni tese arabu kanna foy ka kanna basi tika mugo jolende salli la femure si tese ka fo ni arabu kante mais ikumbere minato ube sujudi to ibe sigile tayalla ibe se ka do ke kamore la mais i jolende foy de tese ka bila fatia nola fo qur'ana ube do arabu ewa kamore tese ka nyawo yoro de la bo ko sini lagara kafiri be alaye wa sosoli bala dori ko bawo nyugonje do ko ube alaye qiyama kene ka me ube alaye wutaye ni ewa nema yeliye uba yeni janga kata yelide do fana ko kafiru te alaye yawmal qiyamati suratul mutaffifina kono an rabbihim la mahjubuna ndake kame kwa kalla innahum rabbihum yawma yaji la mahjubuna donc ko ala ko yawmal qiyamah do kafirun ku utigi ala hukumantela ende hijabu be no tigi ala che ala hijabu le no kabuma utaye kwa donc don ka baw dobe ninka ko qiyamah do ko kafiru te alaye mu'minu de be alaye bo ko ka demisen fitinu nati misiri la ko sunna do wa bo demisen fitinu kata don ke baw yayira demiseni na te tilon keke na tara misiri la te mo sugula ate mankanke ate tilon keke ni de pisali daminana ube fokata banna jora yorma be joye basite wala anno demisenu sugu kata misiri la anku ni misiri salli la dege ibuna basko ulutum demisalamanu tumbeta misiri la cide no fi sallallahu alaihi wasallam cide fanat ya fo ako ale be do salli dola abafe ka salli njanya ne na ye demiseni kasi kamme akofe abe salli sonya pura kana degu ka baka donc ni nyaayira sebo demisenu tumbeta misiri kono uko demisenu mente tulunkeke ali hasanani husaini della kata misiri kono ka ciden to mimbare ka be kutuba kala ajigina ku fulata nu yele na kutubaka umamata ademmuso jenabu demmuso umamata della kana misirila ciden sujurito jamanye ayele na ciden ka to sujurula donc demiseni minte tilon keke atem mankanke atem mo sugula bashi tay ulu kata misiri kono wa demiseni fana na jora yoromi ate tilon keke atem mankanke na ka har makoroba da yoromi ka joya joyoro dan kana ge ka boy a joyoro de do an kana ge ka boy donc demisenu beta misiri la demisenu minte tilon keke atem mo sugula atem mankake atem misiri no ka sobe bila misiri ate kulo bashi tala anu lu kata misiri la uni misiri la salle kala dege ne don ka baw yaira demiseni mi ni alete fen kalama na misiri la be kulo abe mankanke donc abe fo o wole juye akoto sokono ano kanana misiri kono kana mgo sugula mimbe mankaunde ke uba be misiri nogo uba be sika sobe ke misiri kono demiseni sugunu utigin wole ju aka fuye ku uduto sokono muno semino ko demisi sugu ni ko ni ne yinka dente sokono mogote abe to mogo min bolo ako ujura dire ma to iden koro ika sokono ika ikelen ka salli basiti kan nyo ujura de me ina kanana misiri la nabe na mogo sugula donc demisenu nali misiri la don kibo yemin fola o yeninde hadisa min bena ko jannibu masajirakum shabiyanu ul majanin ko ya kam misru qurshi ka bo demisenu mani fato hadisin mawdu hadisin de fo hadisi salente ek ce korba chaman fule makorba chaman fule am misiri salli bali ni ya nyinin ka ko aleni misiri salli madeli misiri salli bali chaman fule kiun kono ko demisele mane ana madeli de
ni denmisɛnninw ladegera misiri sali la u n'a lamɔna u lamɔna kɔnɔ u n'a dɛlela u makɔrɔbama u bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ misiri ɲini mais denmisɛnnin fitinin a y'a ka fɛn bɛɛ kɛ a tɛ misiri dɔn a tɛ misiri la sali dɔn hari n'o kɔrɔbayara u ka se ka misiri matarafa foyi man gɛlɛn n'a ye